Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Ay ɲininkali tɛngu caman na, Yesu ko caman ma, aw bɛ na ne kama, ni maramafɛnw ye, yala ne ye benganikɛla ye wa? Walisa kiro ye mi sɛbɛ kitabu la, o ko ka dafa Yesu ka saka bolo. Kiro ye ni kuma fɔ mɔgɔ denkɛ na tɔɔrɔ diɲɛ bɛɛ ye, o ka sɔn i kɛ jiri kan wana bolo. Yesu minɛle ko u taara n'a ye kiritigɛyɔrɔ la, sarakalasebaaw kuntigi Kayifɛ ka so, u ye seereya ɲini Yesu ko la, kalo seereya walisa u ka genge jiri kan an k'o sɔn. A hakɛ ka bi an n'a denw kan, camanba y'o fɔ. Tiɲɛ tiɲɛ na, tilenɛ jalakibali Yesu Krista minɛna tilenbaliw ni jurimutɔw nɔ la. O bɛɛ kɛra walisa kiraya kuma min fɔra kira Ezayi da la o ka dafa. A ko u n'a mafiya k'a kɔniya, u y'a magoya ani a ma jate maaw fɛ, nka o bɛɛ na ta a y'an ka banaw doni ta, k'an ka tɔɔrɔ doni ta. A jɔngira diɲɛ ka jurumu kosɔn, a ɲɔɲɔna e ani ne ka tilenbaliya ko kosɔn. Tɔɔrɔ min bɛ hɛrɛ lase e ani ne ma, tɔɔrɔ min bɛ hɛrɛ lase Mali ma, tɔɔrɔ min bɛ hɛrɛ lase diɲɛ ma, o binna ale kan. A ko ne de ye sugunu ni ɲɛnamaya ye, ni maa min dara ne la ni a sara a ɲɛnama na to. A ko ne de sira tiɲɛ ani ɲɛnamaya, maa si tɛ se fa Ala ma n'i ma tɛmɛ ne fɛ. Saraka kelen pe min bɔra min bɛ se ka jo di anw ma ni diɲɛ na, Yesu Krista, a barika ye ka saraka kosɔn. Ay ɲininkali tɛngu caman la, Yesu ko caman ma, aw bɛ na ne kama, ni maramafɛnw ye, yala ne ye benganikɛla ye wa? Yesu dola fa ka baw bolo pilate fɛ, kanuya tigi tɔɔrɔla anw kosɔn. U y'a genge jiri kan, Yesu sara jiri kan, u y'a sudu kaburu la, tile saba do Yesu kunna. A ye an bɔ jɔnya jugu la, saraka bɔ jɔnya jugu la, aleluya Yesu kunna.